An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa min bɛnɛmɛ nansarasan kalo sabanan ye marisi kalo bi y'o tile 24 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an ma ladɔnna k'a fɔ bi y'o tile 21 jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔnna k'a fɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen na wulikajɔ kɛla jadiwale tigilama dɔw fɛ ni ka se ka maa 28 golu minɛ ka tunu n'olu ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Mali ni Burukina furancɛ la dugu dɔ bɛ yen ko Ciu a yira ko maa caman kɔni wulila ka bɔ dugu kɔfɛla ani ka na Koro kɔnɔna na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la CEDEAO bɛ ka wele bila Mali furancɛla fanga ɲɛmaa ma kolonɛl Asimi Goyita sini yɛrɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min bɛ tali kɛ taji ko fo ka taa se dala dumunifɛn ko ma gɛlɛya b'olu ko la bi o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ na balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dalona k'a fɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen na jariwale tigilamaw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Bɛrɛnbɛ ale filɛ nin ye Bankasi marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra jɛkulu maramafɛntigiw fɛ ni ka se ka taa maa 28 golu minɛ ka tunu ni u ye kunnafoni y'a yira ko hali dugutigi dɔ yɛrɛ bɛ nin maa kofɔlen ninnu na wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka taa ni maa kofɔlen ninnu ye hali nin yɔrɔ la ɲɛ kelen si dɔlen tɛ a ko la yaasa ka perewatigɛ d'a ma an ka sigidalama dɔ ka sira lamɛn. Sufɛla fɛ bamaci wale kɛbagaw olu nana dugu dɔ atake ne o dugu yɛrɛ tɔgɔ ko Bɛrɛnbɛ filɛ a bɛ Tori mara de la u y'a essayer k'a fɔ ko olu ye silamɛ diina tigilamɔgɔ de silamɛya sariya ko fɛn minnu ka kɛ olu ka kɛ o ye ka musow jagoya ka don gurumusow la ka cɛw jagoya ka kulusiw tigɛ ka gurumusow bila olu tun ye o baaraw dabɔ kosɛbɛ o ma dan o ma u y'a yira k'a fɔ tuguni fana ko jakaw olu ka bɔ an y'a ye k'a fɔ maa 28 ne dugutigi yɛrɛ b'o la u ye olu minɛ ka taa n'a ye olu bɛ lahala min na an kɔni t'a dɔn an bɛ ala de deli sa u bɛ se ka segin ka na anw ma kɛnɛya la cogo min na an mago b'o de la wa nin wale in tɛmɛnen kɔ o dugu dɔrɔn tɛ dugu fɛn o fɛn bɛ dafɛ dugu la olu si ni hakili sigi tɛ bilen parce que u bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'u juru b'u bɛɛ la kelen n'a continuer ta ne famaw ma wuli ka jɔ u jɔyɔrɔ la tiɲɛ la an bɛ welewele bila ka ɲɛsin famaw ma u ka wuli kuma camanw fɔra communiqué camanw kɛra k'u ye nin kɛ en réalité anw ma nɔ ye anw fɛ parce que foyi ma bɔ a la ni tun bɛ tali kɛ seereya dɔ la Bɛrɛnbɛkaw fɛ yen nɔ Bankasi mara la yarabɛla ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Mali ni Burukina dancɛ la dugu kɔfɛlen dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Ciu kunnafoni y'a yira ko dugu ye Burukina dugu dɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛra jadiwale tigilamaw kɔni fɛ ni ka se ka dugudenw kɔni ni k'u gɛn ka bɔ u ka dugu kɔfɛlen na a kɔni yirala k'a fɔ ko maa ninnu caman kɔni y'u kɔtɔrɔmabɔ ni ka sentɛgɛ kɔni kɛ ni ka se ka na sigi Koro kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa min nana sigi Koro kɔnɔ k'a bɛ taa maa 600 bɔ ɲɔgɔn la yaasa ka perewatigɛ d'a ma Koro mairie fo ka taa se sigidalama dɔw ma an k'u lamɛn. Mɔgɔw bɔra kɛlɛ kama Ciu Burukina ka na Koro bibi na u bɛ ka na mɔgɔ min jate an fɛ a bɛ taa maa 650 kɔ la mɛ hali sisan dɔ bɛ ka na mɛ n'i y'a lajɛ u bɛ Koro dugu kɔnɔ u bɛ Koro dugu misɛnnin na ne yɛrɛ kelen ka du kɔnɔ maa 20 ni kɔ de bɛ ne yɛrɛ kelen ka du kɔnɔ an ka mɔgɔ nale mɔgɔ 2 bana ne bolo mɔgɔ 2 an sigilen don dɔ la wula fɛ Ciu u nana an bolila an nana Koro ne denmisɛnninw n selen Koro de bɔra kalama k'a fɔ ko n cɛ bi wagiya an kɔni an kun bɛ ɲingare kɛlɛ kɛra an bolila ka taa Ciu fana u nana bin an kan sisan an bolila an bɛ Koro an ma minɛ foyi ta se t'an ye minɛ t'an bolo. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la Koro a fɔra cogo min na yarabɛla ka basigi nati ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye CEDEAO bɛ ka wulikajɔ kɔni ta lajɛrɛba o kan ka kɛ sini Gana Faba Akara kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali bɛ lahalaya mun na u bɛ se ka sigikafɔ kɔni kɛ bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ nin ko ninnu na cogoya mun na o siratigɛ la o wele kɔni bila Mali furancɛla fanga ɲɛmaa kolonɛl Asimi Goyita ma k'a ka se ka taa sigikafɔ u ka se ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ Sena Mali ɲɛmaa Abdulaye Sise ale hakilina di nin ko in na k'a yira k'a fɔ ko ni kɔni y'a dalen ma ko kolonɛl Asimi Goyita k'a kana taa ni lajɛrɛ ni kɛnɛ kan an ka lamɛn.
mi akaratali ne t'a fɛ président ka taa akara min fie farajɛ bi sɔn fɛn bɛɛ ma diɲɛ kɔnɔ faransi ka intérêt min mɛnna selen filɛ ni Mali la bi se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ aya asim ka bila kunna a bi yɔrɔ min bi a t'a yɛrɛ ta ye maliyɛn den bɛɛ de ta de don a kanu bi maliyɛn den bɛɛ la a kanu bi africain bɛɛ la maa o maa min bi tiɲɛ fɛ a kanu bi bɛɛ la o tuma ne kɔni bi yɔrɔ min fɔ a la dɔrɔn a kana farati a kana taa a ka mɔgɔ ɲini min bi taa nɔ na a ka yira k'a fɔ ale ta réunion sɔrɔ wa an ka mɔgɔw ye dati minnu fɔ k'u bɛ se ka élection kɛ ka bɛn n'o ye ou bien k'a fɔ transition dire ka k'o ye ne ka faamuyali dɛ a bɛ ne de concerné ne ka faamuyali la Mali se ka ɲɛnabɔ ka bɛn n'o ye o sigaw ka bɔ mɔgɔ la wa ni olu y'a bila bi u b'a di jɔn de ma k'o bɛna Mali ɲɛnabɔ a kɛra i b'a fɔ an y'a daminɛ an ma se k'a laban bɛɛ b'a dɔn bi n'u y'a bɔ k'a di maa o maa min ma k'i nana politiki sira de fɛ i tɛ se ka fɛn dɔw kɛ o kɔni o ka ba mɔgɔ ye mɔgɔ si se k'a fɔ ko e mɔgɔ min nana politiki sira la k'i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ bi i tɛ se k'a kɛ olu de bɛ se k'a kɛ jamanadenw fana bɛ tugu u kɔ a diyara maa min ye an tugulen mɔ a ma diya maa min an tugulen mɔ bi an bariko ko min bɛ sen na an bariko taara kalo joli la bi mɛ ala barika la an ye jɔn mɛn min ko gɛlɛya bɛ na k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔw la o mɛ mɔgɔw ye gɛlɛya de fisaya malo ye gɛlɛya b'u la dɛ mɛ u y'a fisaya malo ma c'est pour cela maliyɛn den ti ka kuma o tuma na u ka da la k'a fɔ bi a bɛ komi n'o ye siɲɛ ta e mɔgɔ min bɛ sanfɛ ni e peresera ko an ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye mun ye Senegal kamana gannen don bi Côte d'Ivoire kamana gannen don an ka mɔgɔ man kan ka perese jalaw kama o an ka mɔgɔ ka kan k'a fɔ problème t'a la an y'a mɛn a ye taa o ni peuple k'a fɔ peuple ka kuma da o ye assemblée a ye taa assemblée la u k'a fɔ assemblée ye fɛn o fɛn jalatigɛ an bɛ yen de a banna n'u bɛ se ka fɛn min kɛ u k'a kɛ n'u bɛ Mali jeni u b'an bɛɛ jeni ɲɔgɔn fɛ yan kɛ n'u bɛ se n'an tora yen fana an bɛ to yen n'an ka hɔrɔnya ye o ye ne kɔni ka faamuyali ye mais Asim kɔni bɛ kuma laban min fɔ a ye a kana taa nasara ka janfa ka bon dɛ a kana taa n kɔni b'o dɔrɔn de dɔn n'u ye sanu ni jaman da yan nɔ a kana taa ne kɔni b'o dɔrɔn de dɔn ni tun bɛ tali kɛ Sena Mali ɲɛmaa la Abdoulaye Cissé fɛn bɛɛ da ka di an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔ n'olu ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dala dumunifɛnw nɔgɔya bɛ se ka ta ka ɲɛsin o kow ma cogoya mun na olu ka maa ɲɛmaa ale kɔni y'a yira ko taji kɔni gɛlɛyara k'ale kun sigilen bɛ nin kan wa k'ale ɲɛ b'a la ko don nataw la ko gɛlɛya bɛna don fɛn caman wɛrɛw la ka fara taji kan an ka Mariam Kone lamɛn bon ne kun sigilen bɛ ni taji gɛlɛyali ye parce que hali n'a fɔra ko taji dingɛw bɛ an fɛ farafinna yan sababu de bɛna ta ka taa k'u sago ye Ukraine kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ taji gɛlɛyali kɔni ne kun sigilen bɛ n'a ye an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka kɛlɛ in ban ne taji bɔra ye fana an ka alikama Ukraine yɛrɛ ye dugu ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ alikama bɔ kojugu Russie ye dugu ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ alikama bɔ an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ an ka minnu bɛ taa an ka da dumunifɛnw ta kɔfɛ ka na olu yɛrɛ jigi sɛbɛ yɔrɔ bɛɛ ye donc an bɛ dugawu de kɛ kɛlɛ in ka ban n'o tɛ hali sɔɔni sisan i b'a ye dɔ bɛna fara buru kan o ye ne anw yɛrɛ ka domaine ye anw jɔrɔlen b'o o de la kosɛbɛ sunkalo dontɔ min filɛ nin ye tan donc fɛɛrɛ ka kɛ joona Mali faamaw ka ɲini joona u ka wuli joona ka u bɛ taa fɛn ninnu ta yɔrɔ min na u bɛ taa tajiw ni an ka alikama ta yɔrɔ min na u ka kapu changer yanni ka kɛlɛ in ban n'o tɛ kɔni i b'a fɔ diɲɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ kɛlɛ o kɛlɛ mana kɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'a tɛ ka kɛ farafinna a bɛ digi farafinna de la kosɛbɛ parce que an tɛ baara kɛ an tɛ gouvernance ɲuman tɛ yan yuruku bɛ yan n'o tɛ an man ka siri fo Europe la n'an tun bɛ baara kɛ vraiment fɛn fɛn sirilen don taji la o bɛ yɛlɛ hali an ka ɲɔ bɛ yɛlɛ parce que ɲɔ bɛ si mansin min na taji bɛ k'a la moto taxi nun bɛna yɛlɛ sotarama passe o ye ne yɛrɛ ni n ka mɔgɔ ye ne ni n ka mɔgɔ sotarama passe fana bɛ yɛlɛ parce que ne taji yɛlɛla gouvernement ninnu se tɛ nin na diɲɛ jamana bɛɛ de don fɛn fɛn bɛ yɛlɛ an jɔrɔlen b'o de la vraiment halisa an jigi kɔni bɛ an ka faamaw kan u k'a lajɛ ne planeri kɔsi b'u bolo joona parce que ne jamana kun y'a dimi a bɛ diya dabanatigi de kɔrɔ ni tun bɛ tali kɛ Mariam Kone na a y'a fɔ cogo min na kunnafoni y'a jira ko fɛn caman kɔni yɛlɛla ka ban dɛ min bɛ tali kɛ taa ni ka seginw voyagew passew olu kɔni caman gɛlɛyalen don dugu o dugu bɛ yen nɔ ka bɔ Bamakɔ a taa dugu ni dugu la dɔ farala bɛɛ lajɛlen musaka kan yarabi Ala ka an ka jamana basigi bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ nin ko la cogoya min na diɲɛ kɔnɔna na nɔgɔya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale ye CNT maa dɔ ye olu ye taama dɔ kɔni ta ni ka taa Kangabakaw fɛ yen nɔ Kangabakaw fɛ yen nɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn an bɛ nɔgɔ bɔ fɛn dɔ la Maliyɛnw de bɔra ka assise nationale kɛ sigikafɔba an ye kalo 6 ani san 5 de di transition ma fo k'a ɲɛna ta a bɛ se ka baara kɛ min kɔnɔ an y'a ye gouvernement ye communiqué dɔ kɛ Makaritɔ kan communiqué k'u ni CEDEAO sigira k'u nana k'u ko kalo 30 ani kalo 6 o ye san 3 ye ko CEDEAO ma sɔn k'u nana kɛ kalo 29 ye ko CEDEAO ma sɔn k'u y'a kɛ kalo 24 ye ko CEDEAO ma sɔn ko CEDEAO ka laɲini ye ko an ka élection dɔrɔn kɛ ten olu ka laɲini ye fo ka jamana jɔ
gouvernement ko kale ka lajɛ de CEDEAO bɛ se ka sago sɔrɔ cogo min wa ka sago sɔrɔ maliyɛnw fana ka laɲini kɔnɔ communiqué y'a yira ko CEDEAO kɔni ko san 1 de ko CEDEAO ma bɔ o kan mais an bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili lajigin mun na ko CEDEAO tɛ yen Macron de bɛ yen Faransi jinɛ de ni jinɛ bɛ kɛlɛ a b'a yɛlɛma ka kɛ sa ye a b'a yɛlɛma ka kɛ fiɲɛ ye a b'a yɛlɛma ka kɛ funufunu ye Faransi yɛlɛma ko dɔ de ye CEDEAO ye a yɛlɛma cogo dɔ ye Union africaine a yɛlɛma cogo dɔ y'a ka armée k'a fɔ an ka autorités ɲɛna yala maliyɛnw sago de bɛ kɛ wa CEDEAO de sago bɛ kɛ ni maliyɛnw sago bɛ kɛ an b'a fɔ Asimi ɲɛna vraiment anw tɛ sɔn kalo 24 ma u ye kalo 36 min fɔ an bɛ to an nɔ de la an tɛ segin an kɔ laɲini min bɛ ka kɛ maa minnu bɛ Asimi kɛrɛfɛ k'u kana funɛŋɛni lase malo ma u kana funɛŋɛni lase lebu ma CEDEAO dɛsɛra coup d'état la o de y'a kɛ Asimi bɛ yen u b'a dɔn k'u tɛ se ka gouvernement wɛrɛ sigi sen kan o de y'a to u bɛ ka na ni nin sira ye n'an ye élection kɛ hali san 2 n y'a fɔ ɲɛna an bɛ manden de nin CEDEAO kelen bɛ tila ka wuli k'u ma sɔn élection résultat ma wa u bɛ gouvernement dɔ sigi u b'o lakodɔn wa an bɛ bɛn min kan u b'a fɔ k'u t'o lakodɔn u bɛ Mali kɛ cogo bɔ de laɲini bɛ nin dɔrɔn de la Ala kana Asimi ci a ka mɔgɔw ka kuma lamɛn minnu tɛ ka cɛ fɔ a ye u bɛ ka min fɔ ɲɛna cɛ tɛ dɛ Mali kura tɛ se ka jɔ kalo 24 kɔnɔ a tɛ se ka jɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an b'a fɔ Asimi ɲɛna a ka bɔ CEDEAO la n'an ma bɔ CEDEAO la u b'an lebu dɛ CEDEAO nafa foyi tɛ Mali ye CEDEAO ye Macron de a y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko Nana Akufo min ye CEDEAO président k'a bɛ n'aw fɛ ko ka sanction da Mali kan diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ko CEDEAO ye Faransi ye ni transition banna ka sɔrɔ Mali ma ka wari sɔrɔ u ye maliyɛnw sɔrɔ dɛ an ka wari kura de bɛ kɛ transition in kɔnɔ ka transition kɛ e ma Mali ka monnaie créer i ma Mali kura bila i ye Mali janfa an bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ an nana tiɲɛ fɔ de kama an bɛ nin fɔ k'an to manden yan Sunjata Martina manden ye cɛfarin jugu ye cɛfarin kuma de bɛ ka fɔ cɛfarin ɲɛna Asimi ye cɛfarin de ye mais ni cɛfarin n'i ye kuma su lamɛn tulo kɔrɔ u b'i ka cɛfarinya tiɲɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ janfa na n'i ye Asimi bila sira dɔ kan min tɛ sira jɛlen Ala k'i lebu mɔgɔ mɔgɔ tɛ Mali ko la Ala k'i lebu k'a da kɛnɛ kan Mali filɛ an bɛ ka kɛlɛ mun kɛ Korema bɛ kɛlɛ min na walahi an tɛ ka kɛlɛ kɛ an ka intérêt kama ni mun dalen t'a la ko Mali bɛ bɔ nɔgɔ la Korema ye o tamaseere yira Korema ye miirina mun ta an ko Mali a se b'an ye an y'a budget bɛɛ calculer ka kɔgɔji bɔ La Guinée ka tɛmɛ Kangaba fɛ ka taa fɔ Bamako Kanga bɔtɔni kelen an tɛ ka da n'a ye Bamako Korema y'a kɛ a papier b'an bolo a musaka dɔnnen don ka Kanga bɔtɔni bɔ La Guinée a ka tɛmɛ Kangaba fɛ yan Kangabakaw k'u ta tora a ka taa fɔ Bamako n'o kɛra baara bɛ di maa joli ma ni tɛ kuma f'u ye dɛ an y'a kɛ wa hali ni autorité ko fɔ k'a kɛ mɔgɔ b'an bolo min bɛ se ka financer a mɔgɔ bɛ Korema bolo min b'a wari bɛɛ bɔ ni famaw jɔra kan ko ka Mali ka wari dilan an bɛ 72 heures di an bɛ Mali ka wari dilan Korema bɛ mɔgɔ bila o b'a dilan n'a jɔr'u kan an bɛ wari dilan 72 heures an bɛ mɔgɔ dɔw wele an bɛ entreprise wele an bɛ Mali ka wari dilan tɛ koba ye ka terrain sira bɔ Mali la ka taa fo Algérie Korema y'a projet kɛ k'a bila terrain sira bɛ bɔ Mali la fo Algérie an tɛ jɔ ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnbala Kangabakaw fɛ yen nɔ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ Mali kura kɔnɔna na bi ko maa dɔw bɛ CNT kɔnɔna na k'a dɔw ka kuma ka ca dɛ an ye maa caman da sumusumu caman kɔni ye kɛrɛfɛ kuma caman kɔni fɔ ko kuma caman min fɔ bi k'a dɔw tɛ sababa ye dɛ an bɛ min fɔ Korema maaw ye wulikajɔ kɔni ka kɛ ni musaka mun n'a se b'u ye tiɲɛ don kɔgɔji kɔni nali Mali kɔni kɔnɔna na nafa bɛ Mali kan nka Mali bɛ dingɛ min kɔnɔna na bi u ka wulikajɔ kɔni ta musaka ko la ka se ka dala dumunifɛnw nɔgɔya o nafa b'an ka bi kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔgɔji kan n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ kulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen nɔ ko sigida ɲɛta olu ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Madame Sidibe Worokiya Dumbuya la ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ kuranko la an ka lamɛn Madame Sidibe Worokiya Dumbuya président a n'a ka PM ani sɔrɔdasi cɛ 4 a ye fɛɛrɛ kɛ kurantigɛ la vraiment toro c'est toro énergie n'aw bɛ se ka minisiri falen a y'a falen olu de ko an ma groupe b'u bolo sira la ka na u ye groupe san yanni i ka kuma i bɛ baara de kɛ parce que an sɛgɛnna kuma la kuma bɛ ko caya de mais a tɛ ko dilan tellement kurantigɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi kurantigɛ min bɛ Mali kɔnɔ bi a ma dogo maliyɛn cɛ n'a muso la kuran t'an bolo ji t'an bolo hali énergie ka facture 100 ni énergie ka 100 ni juru b'i la u bɛ t'i ka compteur bɔ mɔgɔ bɛ kuran sara de i ka lafiya ni autorité mɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin groupe b'u bɛɛ ka da la 5 millions groupe b'u ka da la 6 millions groupe b'u ka da la 10 millions mais a bɛ kɛ groupe bɛ sa jɔn ka wari la an commerçant ka impôt an commerçant ka douane wari pour quelle raison a bɛ kuran tigɛ an na an tɛ kuran sɔrɔ an
tɛ ji sɔrɔ ni énergie ka kɛmɛ ni juru b'i la kɛmɛ mun ye wari dɔgɔmani o bɛ yaala kɔ ne bɛ mun fɔ autorité a ye dɔ bɔ courant tigɛ la a ka dɔ bɔ courant tigɛ la maliyɛnw sɛgɛnnen don bi dɛ maliyɛnw sɛgɛnnen don maliyɛnw ɲaninen don embargo bɛ Mali kan a ka fɛɛrɛ kɛ embargo ka wuli ka bɔ an kan n'an ni CEDEAO bɛ bɛn mun na an ni CEDEAO ka bɛn o la a ba Faransi anw sɛgɛnna a la a ba CEDEAO anw sɛgɛnna a la. n'an bɔra yen wulikajɔ kɔni bɛ sen na bi dala dumunifɛn caman bɛ yen nɔ gɛlɛya b'olu la min bɛ tali kɛ Ismail Fane ale b'a ko ye cogoya jumɛn na ale y'a hakilina fɔ an k'a lamɛn. an bɛ ka taa sira mun fɛ farati ba b'a kɔnɔ kosɛbɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn fila ɲagami ɲɔgɔn na a dɔ ye u ka laɲini ka k'u ka indépendance kura sɔrɔli ye n'a dun fana ko adamaden k'i ka k'i yɛrɛ ye o b'a sɔrɔ déjà mɔgɔ ka juru t'i kan na jamana in binna ka se degré mun ma n'an ko k'a bɛ giribasa ka don révolution kɔnɔ ka se niveau dɔ ma dɔrɔn i b'a ye an tɔ bɛ taa dafiri de an k'o fɔ mɔgɔ ye k'o faamu sɔrɔsiw nana fanga ta sɔrɔsiw bɛ politicien jɔyɔrɔ la o ka fɔ mɔgɔ ye ka nɔgɔ b'o la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ tiɲɛ don sɔrɔsiw kana ka dɛmɛ bɛɛ mana wuli k'an ka transition soutenir tiɲɛ don transition ka soutenir a bɛna soutenir kan jumɛn kan a fɔlɔ an bɛɛ ko sécurité u bɛ k'u seko k'o la fasoden ɲuman bɛɛ bɛ u dɛmɛ o sira kan mais kɛlɛ dɔ bɛ yen kɛlɛ mun bɛ ka jugu ni kɛlɛ bɛɛ ye o dɔ ye jumɛn o ye sɔrɔ ye ne ye Mali lajɛ bi Mali ka gɛlɛya o ye gɛlɛya da ye dɔw bɛna fɔ ko diɲɛ fan bɛɛ dugu tɛ se ka da ɲɔgɔn ma Mali faradama ka économie n'a fɔra ko an ni kɔfɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na an ka sɔrɔ bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔ an n'olu bɛ ɲɔgɔn na o dɔ ye Sénégal o dɔ ye Côte d'Ivoire o n'a ɲɔgɔnnaw n'a fɔra an bɛ jɛkulu kɔnɔ k'o ye CEDEAO ye tiɲɛ don CEDEAO ye sanction ta Mali kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ u ka gafe foyi tɛ k'a fɔ u ye sanction ta an kama k'a b'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko bi kɛra an kan mais a sɔrɔla mun fɛ maliyɛnw a y'a to an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a sɔrɔla maa minnu bɛ yen fɔlɔ k'a fɔ ko u nana sigi an kunna n'olu tun kɔnna k'u ɲɛsin tiɲɛ ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ an ye coup d'état de kɛ ka constitution ɲɔngiri ka sɔrɔ ka maliyɛn bɛɛ wele ko ka na sigi ka kuma kɛ ka dialogue kɛ an ka feuille de route dɔ ta k'o fɔ diɲɛmɔgɔ ye an tun tɛ fɛn nin kɛnɛ kan donc ka dabiri ne an tɛ nin kɛnɛ kan an k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la mais k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye an ka sɔrɔsiw an bɛ se ka wulikajɔ kɛ togo o togo ka se ka ninnu dɛmɛ jamana in kana se ka dafiri togo min na fanga bɛ se ka ɲa ninnu bolo ka fɛn dɔ fana fɔ maliyɛnw ye an ni communauté internationale bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw ɲɛna k'u bɛna mun an ta yɔrɔ min na an tɛ ka ta u bɛ ka an ta sisan an kɔnɔ de ma diɲɛ jamana bɛɛ ka dɔ farala essence kan mais généralement ni dɔ bɛ fara essence kan i b'a ye k'a fɔ essence prix o bɛ caya ni gasoil ye danfara janni bɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ mais an dala ni maliyɛnw hakili ye nin yɔrɔ ye mais n'i ye farakan na jɛ essence ni gasoil ni ɲɔgɔn cɛ zeyina Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ tama fila dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ den fara o de bɛ gasoil ni essence ni ɲɔgɔn cɛ or ni dun ye Mali jateminɛ sotrama bɛ boli ni gasoil ye taxi o bɛ boli ni gasoil ye an ka voyage car o bɛ boli ni gasoil ye maliyɛn fanba ka mobili o ye gasoil ye i b'a ye k'a fɔ ni gasoil nana yɛlɛ ka se nin degré ma dɔ bɛna fara transport prix kan n'o dun kɛra i b'a ye k'a fɔ jagokɛla minnu fana bɛ t'u ka feerefɛnw ni fɛnw ta dɔ bɛna fara nin bɛɛ kan donc frontières dun datugulen don donc u bɛna essayer ka étouffer nin cogo la k'a sɔrɔ u ma ban minnu yɛrɛ t'an kama donc o ye fɛn ye fɛn min kana ka jateminɛ ni hakili ye ni dusu kɛlɛ tɛ nin ko in ye an ka ta ni hakili ye cogo min na an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ k'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bɛ se ka f'u ye caman kɛ ni se dɔw ye san 5 kɔ kuma tun bɛ yen o tɛrɛmɛra ka na san 4 na fo ka n'a bila san 2 ni kalo damadɔni na fo ka tila ka n'u jɔ san 2 la comme kɛlɛ bɛ élection de nɔfɛ an ko k'an bɛ élection kɛ cogo min na k'a kɛ cogo man ɲi organe ka sigi organe bɛ se ka élection ɲɛnabɔ ka tila ka t'o fara insécurité fana kɛlɛli fana kan ne yɛrɛ bolo san 2 in bɛ wasa kɛ ni tun bɛ tali kɛ Ismail Fane na a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka dan ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen M5 RFP ma olu ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ ko cogo bɛɛ ka kɛ an ka se ka bɔ CEDEAO la a kumatigi ye maa min ye Kumba Yarisi don an k'ale lamɛn Mali dun an bɛɛ kelen kelen na ka kan ka taa ka Mali to yan wa n'an taara fana an b'an tɔgɔ de to yan n'an bɛ tɔgɔ to yan an ka tɔgɔ ɲuman to yan hali n'an tɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn bonya an ka kɛ Mali fɛ au moins parce que Mali ye ko bɛɛ de k'an ye anw minnu taara yɔrɔ wɛrɛ ka segin ka na anw minnu ye sigi kɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na u b'i wele maliyɛn de i tɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ donc sisan aw ye ŋaniya yira mun kɛ a ɲɔgɔn de kɛra maison de la presse la AR Mali o fana ye regroupement de ye parti 16 olu de fana farala ɲɔgɔn kan ka ŋaniya jira kɛ parce que kuma caman de bɛ ka fɔ jamana in kɔnɔ ni maaw bɛ baara la e bɛ baara la e tɛ taa sɔrɔ ka kuma o i man kan ka kuma yɛrɛ
baara de ka kan ka kɛ Mali ka segin jamanaya la parce que an b'an fadenw de cɛla CEDEAO mun don n'u ko ko a bɛ komi denbaya de denbaya mun mɔgɔw dɔw bɛ yen i t'u fɛ i b'u ka saya de fɛ sisan anw b'a yira autoritéw la n'an ka kan ka to o denbaya façon kɔnɔ Karahan ou bien ni olu de ye Mali da indépendance Modibo Keïta de a proclamé CEDEAO ma proclamé o CEDEAO dilala de yasa kon ka ɲɛnabɔ mais n'a tɛ ɲɛnabɔ n'an bara n'a fa ka fara président plateforme parti ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan u y'o de fɔ n'an bara n'a fa ka fara an ka ɲɛmɔgɔw kana siran u kana yilan u kana jɔrɔ bɛɛ de b'u kɔ ko o ko mana wuli Mali yɔrɔ bɛɛ Mali kɔ kan an dafe jamanaw bɛɛ de bɛ ka na ka fara an kan nin salle kelen in kɔnɔ an ye délégation 2 de reçoit sénégalais nana yan ivoiriens nana yan donc ka kuma surunya dɔrɔn an bɛ a fɔw ye aw kana sɛgɛn aw kana ɲina aw kana gingo aw kana aw kɔfilɛ ni bɛ ɲɛfɛ mɔgɔ bɛ k'i kɔ de o donc ni maa mun ɲɛna Mali ko t'i ka ko ye bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ mais anw k'an cɛsiri anw kunna jara parce que presse yɛrɛ ninnu kelen o kelen mana cari diɲɛ bɛɛ b'a mɛn o de y'an ka kɛlɛ in nɔgɔya o donc an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn Ala k'an sutura Ala k'an kunnaja Ala ka barika don jamana in na ni tun bɛ tali kɛ M5RFP maa dɔ la kuma yarisi wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko n'a tɛ ɲɛ min kɔ k'an ka baw fara yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye Sumɛli Buboyi Mayiga n'ole ye Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ye ale kɔni fatura a yirala k'a ka janaja baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka bila bi nɛgɛ kanɲɛ 16 ko janaja bɛɛ lajɛlen baaraw bi kɛ a yɛrɛ ka denbaya la Badilabugu wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ se ka taa dayɔrɔ laban na cogoya minnu na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko a ka denbaya ani Mali ɲɛmaaw ko ɲɔgɔn sama dɔɔni kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa k'a préparatigɛ d'a ma a ka parti sifinnakaw ka ɲɛmaa Abdina Karambe an k'ale lamɛn bibi na an kɔni an fɛ saya ni bɛ Ala de bolo mais Bube ka saya ni an se k'a fɔ adamaden de don gouvernement de y'a fa tabaki t'o la donc an kɔni an fɛ ka sutura hali a bannen kɔfɛ an k'u ka su d'a ma o yɛrɛ b'a tuma dɔ la u b'a fɔ a y'a ta tuma dɔ la u b'a fɔ ko a kana an ye kunun bɛɛ k'a la u ma su d'a ma ko an ka autopsie kɛ an ko autopsie a bɛ balo la a y'a farikolo torture o ma bɔ bi a banna a bɛ fɛ tuguni a su ko torture an ko o tɛ kɛ an bɛ mun ɲini aw fɛ a k'a ka su d'a ma ko bon autopsie dɔgɔtɔrɔw ka sariya la famille de b'a dɛmɛ a n'a ka médecin traitant ani a ka avocat o jɛkulu sabasi ma sɔn ko autopsie ka kɛ gouvernement ko donc n'an ma sɔn an yɛrɛ ka papier sɛbɛn k'a fɔ an jɛra n'a ye autopsie tɛ bon a papier sɛbɛnni nin an tun ma ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ finalement an ko ni o de bɛ kɛ sababu ye a su ka d'a ma an b'a papier kɛ k'a fɔ an jɛra autopsie ye pour que a su ka sɔrɔ an ka sutura ka di ni hɛrɛ ni silamɛya ni tun bɛ tali kɛ Asuma sifinnakaw ka ɲɛmaa dɔ la Abdina Karambe yarabi Ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ nɛɛma n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo la kunnafoni yirala k'a fɔ maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ ɲɔnɔ kɔnɔ bi dɔw b'a yira k'a fɔ ko donso don dɔw b'a yira ko jadewale tigɛlamaw ka wulikajɔ don min bɛ tali kɛ Abdoulaye Kulubali ale ye ɲininkali kɛ Musa Danbele la an k'u lamɛn ne tɔgɔ ye Musa Danbele ka bɔ Dabakan na mais Dabakan u b'a fɔ nin ma ko tuwa batigi Musa Danbele Dabakan bilama kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ dɔw ko Dabakan kɔnɔna la ko jadewale tigɛlamaw kɛlen bɛ ka dili dɔ ye dɔw ko donsow de ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma e bɛ Dabakan na ko mun kɛra e la Dabakan na bon ni a ye mɔgɔ ma da ko donso ye tali kɛ ka sin mɔgɔw ma kana siga la o fana ye jadisi dɔ de ye ne mun filɛ nin ye kami Ala ye ne dan ne ma masa ci alamisa su 11h waati u taa ne ka du koli jadisi ninnu dɔnbagaw b'u la an ka dukɔnɔdenw b'a la dafe filadenw b'a la n b'u bɛɛ dɔn Ala kɔni ye ne bɔ n'o tɛ ne ni Ala yɛrɛ cɛ de b'o dɔn a bɛɛ jadisi ye u taara ne ka misi 39 de ye n'i y'a ye mɔgɔ ma da ko donsow de b'u mɔgɔw to Dabakan na ko Dabakan den don kana siga la jadisi don fɛn o fɛn y'a fɔ ko donso minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ Dabakan jadisiw ye donsow ma danfɛnsi tɔɲɔ u bɛ ka sinɛ tɔgɔ tiɲɛ donsow de ye kɔlɔw bɔ n'o tɛ ɲamakɔlɔw taara yanni ka misi bɛɛ cɛ misi 39 taara n'a bɛɛ donso kelen t'a la donso ma misi cɛ anw fɛ yen dɛ donso ma bɛn maa ka anw fɛ yen dɛ a bɛɛ jadisiw m'u ka mɔgɔw de ye wa ni kelen tɛ dɛ mɔgɔ de bɛ yen n'i y'a mɛn Dabakan k'a la ko donso ye tiɲɛni kɛ donso ye tiɲɛni kɛ kana siga lajɛ jadisiw ka mɔgɔw de don anw ka dugu kɔnɔ cɛ o cɛ taara kuma arajow na ko donso y'a don da kana siga la jadisi don u taara ne ka misiw bɛɛ cɛ n'u tɛ donso ye n tɛ mori ye n tɛ soma ye mɔgɔ bɛ fɔ ko donso tɛ dɛ a bɛɛ jadisiw de donso de y'anw kisi
ego ka be jadi sude ko jadi sude gela taganya saba daw kumana ko dozo de gela soluma dabakana yi olu ni jadi sude be gela muna munu kumana na chef la mi kumana o yonga du jadi sukundu kude e bu don olu de kumani falla na la de mbo nere de na njo nga jukena na uchera ku laje ku don olu de jadi suwe olu de akulokolo ka so kana ni kama afla ma de ka tankwa dozo ma se machima enve abe ngana mo de madlani tien kelunte gogo sinena ka mo keleme ka gelasi dabaka ma de e ka jabe muyula ne ka jabe wiye ngalo le dashnena comme sina nundi cheni fe o gela de bu la kwa wiye ngalo dashnena ka mo de la keke o ga jete na anwa dugu be flachika mshi mache mulu mbe ni ba jamana mo fe yo de ka mshi che ne jadi shu de taraku bi fa o mo so mo yo mshi che ka tanai tele fana dugu bla puta ni fa domi yelu muke do fa ko museko yo fa ko ga mshu teka tanai kubuna ni fa ala ni bo yo fol di dojo de ma uni che uni jamana dene an wa dugla mo fo wa be ngalwe nere ka mshu jadu de a che ne ma do re an wa dugla ku ta ma ga mshi che ne ma ye ne bi kuma la ba mi fo jamana deun ay twanga nywa mine malukunga note choche ba afoko dojo ya dojo ya bota an wol fe ya be jadi shi nitume talike Musa Dambelela nyono dabakana aya fotogo muna ala ka basigi nati anga jamana kono namborae ndolantan belebele koni labelembe akanga ke shini juma Mali konnana Mali ni Tunisi olu koni kanga na nyongo soro kuna fonu ya yira ka foko ma chama koni tige war koni sara nga tige ko koni ka soro likembe gelede afu tika soro wado a yira ka ko ware bolubulu ka seka tige koni san nga utika seka tige soro kunungo jamba ba 20 marsi dala wulga joko no be tige ko lo tika seka nyesoro tige ko la anga mado lame bo tiara la biego ya mano debi ala mata 10 me tara segina antega nyesoro biego la amboro municipal la ta station celle la kakila ka boye ka ya ntugono bela biego antega nyesoro kana mu dala ta ye la joko ama wa bisa ka dama am bi wa tanga bi ka amba sa wari ke antega wari an wari ke ba antega bi fara so umi fi bi so bi sa anga sa ma mula ka bi ata nga bi nga do ama afkere ko amba tere ka dimana nga ke ya bu doro amba biro anda fuwa wari ma bula ka bi sa wala bi amba biro anda fuwa anda fuwa ra anga fura amba ka jodoro anga do anga egelu supporter do wala organisation ya to mna amake tento parce uweni sangani sa normalement ukanga ke minga nga de FIFA minga nga de kafuma minga nga de fédération donc ka ke foué beka do otola tento o bara no nene ali ne mali ni lagne ga match la entre pied que on sport la 10-0 wati kana droit direct là mais depuis 10-0 wati avec pied no pante ka pied so andun ta fulo ma ga fene ko wa de bambolo ame fe ka pied sa wante ga nyen so fene nitume talike supporter dola wilga jo kunte doro bi faka bie koni ta ka kon volontaire donye ga te ka se ka bie koni soro yara bi ala ka no do akula namborai siraw kele ga nyangni kon ta ka nyeshi mali maka amargo bien kan mi metalike Senegal kaw feno mado koni tamadam ne Senegali kana Mali konnana wilga jo kunte dore Mali ni Senegal bela jele kele ko gelam taraka nyeshi ama o gelam kubo kon woni ntagama ngoni ke kunungo usera jijeni kaw feno dugudo be na ko wolo koro olu koni bora dugude ngoni bora ninga segu kumbe dunu ni balan anga dugude no lame Tenema kulubeli tenata mana munu magana ma ku kumbe du ko jara wala koro an so dalo de sera adi du so no munu na anga fa ana am ku de kumbe ni tegari de uliye woro jara no an si wasara de bi ajara ni ala ka ta nye ala ka de ni ala ka nguna wolo ya rabbi ne chebale dongle nuru buge masa dongle dan nuna marcher kala de busara una to fleni vraiment amba fo kuniche ku faso de yuma anunu amu fo de folila dante folimina dongili nte ka doro fo farafina ka kele ya dongili be ko de fo dongili nte ka doro fo bamala munu be kanale dongili be ko lu de bismillah ko boru ka so ku nanu ka so ko mali ni farafina be fa kele bakele fo ni mi bo mali la ko mi seregale o flo ko de ira fana na bi vraiment u ka ni so dia ba ko de ira dongili ko nala ka ira ka fo ko ambade nunu boru ka so nanu ka so ka anyine ala fe uni mana na choko mina ala ku nyuma segite o de be fala dongili ko nala ni ya yira ko jamana bele kelenye dan mo fana ba ko dongli de dawla ta me afra ba wala fa ta famia ne dongli da ba wele ba do be ka minda ni ba ma na korole wa ni mali la da koroye ande do ka ta tamala ali sala ku nyima se ba mako ala ka bege aga hele bela jelema dugumo yele uni che uni baraji u ka duna do na mali jamana koroye ka duna na do andala de ali sala ka afara se
Bilongo Kulubali nyuma mola wa ka yo tugo no ala ko nyuma nze bongo heralo ala ko nyuma nze ko amula ka akuma njugo no ala ka keherai ajari ko jugo muzo chera chechera anche ajanye ne chewora Kulubali ga bawolo koro jama silame be ma fo abenti Senegal ko foli ko e anale jaranye malni Senegal a be klenye sigatero ala ni mingani ayra maliyo faka ban parce que anga minga yoke do an ci ala ka sara ala anyuma wuli jom ala ka anyuma zagiti jaranye ko jugo ni tun bɛ tali kɛ wɔlɔkɔrɔ duguladenw olu kɔni bɔra jamaba singa se ka ni maa nu kunbɛn maa nu selen na a maa dɔ b'u ka seereya di u nakun ye fɛn jumɛn ye an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Amadu Sar n ye marchikɛla fana ka bɔ Dakar ka taa Bamako bon comme ko sera kuncɛli ma an sɔrɔra Kati la déjà bon weleweleli kɛlen don ka se maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan an sɔrɔra le 27 ni Ala sɔnna ma an bɛ se Bamako an ye bɛɛ lajɛlen wele ka mobiliser accueil yɛrɛ o bɛ kɛ le 29 monument de l'indépendance la aw bɛɛ lajɛlen welelen don ni Ala ni kira sɔnna ma le 27 mars ni Ala sɔnna ma tagamakɛlaw pan-africains minnu bɛ ka bɔ Dakar ka na Bamako ni Ala sɔnna ma an bɛ se Bamako le 27 27 mana bɔ yen le 29 n'ala ni kira sɔnna mouvement de l'indépendance kan meeting ba bɛ yen pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ la kibaruya u nakun yɛrɛ la Mali la pour que k'o la da diɲɛ bɛɛ tɔgɔ tulo kan an bɛ a ɲini an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ ni muso denmisɛnninw surtout les jeunes aujourd'hui pour que u ka se ka taa an kunbɛn le 27 Kati ka jigin ka na Bamako le 29 o ye mobilisation ye rassemblement ye pour que ka se ka kibaruya da mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kun kan. Ni tun bɛ tali kɛ taamaden dɔw ka seereya la wele bilalen don bɛɛ lajɛlen kɔni ma marsikalo tile 29 kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la taama in kun ye fɛn jumɛn ye u bɛ taa ɲɛfɔli k'an ye o ko la yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye kulu dɔ sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na mouvement Mali ko olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka damakasi sɛbɛn kɔni don Faransikaw ka Jean-Yves Le Drian kama wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ko Mali passeport ko k'a yuruguyurugu dɔ kɔni ta ka ɲɛsin o baaraw ma u ka ɲɛmaa ye Zanga Goyita ye an k'ale lamɛn. Mali bɛ yɔrɔ min na bi an ka danbew tiɲɛna an ka fɛnw bɛɛ tiɲɛna est-ce que mɔgɔw y'u ni di nin de kama wa an ko ayi ayiwa n'o o kɛra ka ban n'i y'a jateminɛ Mali passeport Mali nin na hali baki an bɔra kalama aw denw bɛ baki min kɛ n'u y'a kɛ ni faransi tɛ logiciel bɛ faransi tɛ jamana bɛ se ka k'a yɛrɛ ta nin cogoya in na wa an ko ayi passeport ko kuma min ni kuma bɛ na di an ka chargé de communication porte parole an ye baara min k'a kɔnɔ a da bɛna s'o ma mais an bɛɛ b'a dɔn ni na ko min fana bɛ yen bi maliyɛnw sɛgɛlen don a la an sɛgɛlen don nin bɛɛ de la nin papiye fɛn fɛn bɛ dilan anw yɛrɛ kun kan a si tɛ ka dilan anw fɛ yan balimaw o de y'a to an ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye k'a ɲini an ka faamaw fɛ k'a ɲini u fɛ maa kalanlenw bi yan universitéw bi yan universitaires bi yan u bɛ se ka nin baara in bɛɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nin ko in ka na an ka jamana kɔnɔ an ka k'an yɛrɛ ta ye an kana di maa wɛrɛ ma. Ni tun bɛ tali kɛ mouvement Mali ko ɲɛmaa la Zanga Goyita a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ n'o y'an yɛrɛ kunkan ko ye an yɛrɛ k'a lajɛ an ka se k'o ɲɛnabɔ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Julacɛ Jakite mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara fagali kiri baaraw min tun sonsorola nin y'a dɔgɔkun 3 ye ka sanga ni lafasalikɛla dɔw ka laɲini ye tarata tɛmɛlen a kiri baaraw daminɛna tuguni Wagadugukaw fɛ yen o kɔfɛ an bɛ taa Nigeria Lagos sugu min bɛ wele ko Apongbon tasuma balila ka yen minɛ kunu sɔgɔma o kɛra sababu ye ka magasin caman jeni ani ka embouteillage ba dɔ créer u ka pont Eko sanfɛla la. Lagos sapeur pompier baarakɛlaw kɔni sera ka tasuma in faga mɔgɔ ni ma to a la nka a kɔni kɛra sababu ye ka magasin kɔnɔ minɛn caman tiɲɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Somali jihadisi minnu bɛ wele ko Shebabu kunu sɔgɔma olu tun bɛ ka Mogadishu aéroport attaquer nka yen lakana sabatibaga kɔni sera ka u gɛn ka segin ka bɔ yen aéroport la o waati kelen jihadi walekɛla dɔw tun bɛ ka Mogadishu kalanso min bɛ wele ko complexe Halan olu tun bɛ ka yen fana attaquer u ni Mogadishu sɔrɔdasiw karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa olu sera k'u gɛn ka segin. An bɛ laban ka taa Ugandakaw fɛ yen nɔ kunun sɔgɔma kulu marifatigi dɔw ye Uganda kuranko minisiriso baarakɛla a n'a ka lakana tigilama 2 bɔnɛ u ni na Moroto mara la. Nin kunnafoni dira kunun Uganda sɔrɔdasiw ka ɲɛmayaso fɛ. Karamɔgɔ Siriki nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni la. Julacɛ Jakite y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka basigi sabati